Bi amana farafina kilebi yanfan jamana yiraw la fanga be minnu ka passeport la kosɛbɛ n'u ka jamanadenw be se ka taa diɲɛ jamana caman kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Surprise caman be video in kɔnɔ ka d'a kan dernier ani premier olu ye jamanaw ye maa si sigilen tɛ ni minnu ye o place ninnu na hali dɔɔni. Ka ladɔnniya k'a fɔ classement be tali kɛ anglais jamana ka cabinet lakodɔnnenba dɔ ka ɲininiw kan n'o tɔgɔ ye Hanley and Partners. Yala an ka ba Maliba be classement in kɔnɔ wa? An ka passeport fanga ka girin wa? An be se ka taa jamana joli de kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma visa ɲini? N'aw ye video in lajɛ k'a ban aw na jaabi sɔrɔ o ɲininkali ninnu bɛɛ la. Jɔyɔrɔ 16nan bɛ Nigeria bolo. Nigeria jamana tora place kɔrɔ la n'o ye jɔyɔrɔ 16nan. Dɔw b'a yira k'a fɔ halisa farafina kilebi yanfan jamanaw bɛɛ ka passeport ka girin ni Nigeria passeport ye. Pourtant farafina bɛɛ Nigeria de ka sɔrɔ ka ca ni bɛɛ ta ye, wa olu de fɛnɛ ka population ka ca ni bɛɛ ta ye. Maa miliyɔn 225 de b'u ka jamana kɔnɔ. O kama Nigeria ye classement surprise ba fɔlɔ ye. Ka d'a kan jamanaw bɛ classement in kɔnɔ minnu population n'u ka sɔrɔ ka dɔgɔ ni Nigeria duguba kelen dɔrɔn ta ye. Hanley and Partners ka classement laban in na diɲɛ jamana 199 cɛ la jɔyɔrɔ 95 de bɛ Nigeria bolo. U ka passeport ka girin ni diɲɛ jamana 19 dɔrɔn de ta ye. Nigerianw bɛ se ka taa jamana 44 dɔrɔn de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. U ni Eritrea de jɛnnen don o jɔyɔrɔ 95nan in na, nka u bɛ jamana lakodɔnnenba wɛrɛw ɲɛ i n'a fɔ Iran, Liban, Libye, Pakistan, etc. Jɔyɔrɔ 15nan bɛ Liberia bolo. Liberia fɛnɛ tora nɔ la ɲina classement in na n'o ye jɔyɔrɔ 15nan. Farafina kilebi yanfan fɛ Liberia passeport ka girin ni Nigeria dɔrɔn de ta ye. Liberia yɛrɛ ye jamana fitini ye min galansonnen bɛ La Guinée, Sierra Leone ani Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ. U ka superficie ye 111 369 km². U ka population ye maa miliyɔn 5 ni kunkan fɛn. Hanley and Partners ka classement laban in na jɔyɔrɔ 91nan de bɛ Liberia bolo diɲɛ jamana 199 cɛ la. Libériens bɛ se ka taa diɲɛ jamana 50 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Liberia ni Laos ni Djibouti de jɛnnen don o jɔyɔrɔ 91nan in na. U bɛ jamana wɛrɛw ɲɛ i n'a fɔ RD Congo, Éthiopie, Birmanie, Soudan, etc. Jɔyɔrɔ 14nan bɛ La Guinée Bissau bolo. Guinée Bissau fɛnɛ tora ka salon place kɔrɔ la. Olu fɛnɛ ka jamana ye jamana fitini ye min galansonnen bɛ La Guinée ni Sénégal cɛ. U ka superficie ye 36 125 km². Maa miliyɔn 2 ni kunkanfɛn b'u ka jamana kɔnɔ. Hanley and Partners ka classement laban in na jɔyɔrɔ 86nan de bɛ Guinée Bissau bolo diɲɛ jamana 199 cɛ la. Bissau Guinéenw bɛ se ka taa diɲɛ jamana 55 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Jɔyɔrɔ 14nan bɛ Mali fɛnɛ bolo. An ka ba Maliba ni Guinée Bissau de jɔnnen don farafina kilebi yanfan jɔyɔrɔ 14nan na. Salon jɔyɔrɔ 12nan de tun bɛ Mali bolo, nka ɲina Mali nana jɔyɔrɔ 14nan la. Nka an bɛ se ka taa jamana hakɛ minnu kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma visa ɲini fɛn ma b'o la. O ye jamana 55 ye ɲina i n'a fɔ salon. Nka min ye Mali jigi ka na jɔyɔrɔ 14nan la o ye dɔ farali ye an dafɛ jamana damadɔ ka passeport fanga kan. An bɛ n'olu ye ɲɛfɛ. Mali ni Guinée Bissau ni Cambodge ni Algérie de jɛnnen don diɲɛ jɔyɔrɔ 86nan in na jamana 199 cɛ la. An ka passeport ka girin ni jamana caman ta ye i n'a fɔ Angola, Cameroun, Congo Brazza, Égypte, Jordanie, etc. Jɔyɔrɔ 12nan bɛ Niger bolo. An sigiɲɔgɔn jamana n'an baden jamana Niger yɛlɛnna ni place kelen ɲina classement in kɔnɔ. Salon u kun bɛ jɔyɔrɔ 13nan na, nka dɔ farala u ka passeport fanga kan. O kɛra sababu ye n'u ye jɔyɔrɔ 12nan sɔrɔ ɲina. Hanley and Partners ka classement laban in na jɔyɔrɔ 85 de bɛ Niger bolo diɲɛ jamana 199 cɛ la. Nigérienw bɛ se ka taa diɲɛ jamana 56 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Niger kelen de b'o jɔyɔrɔ in na. U ka passeport ka girin ni jamana kofɔlen tɛmɛnenw bɛɛ ta ye. Jɔyɔrɔ 11nan bɛ Sénégal bolo. An sigiɲɔgɔn jamana n'an baden jamana Sénégal y'a ka salon jɔyɔrɔ perdi. Salon u kun bɛ jɔyɔrɔ 9nan de la, nka ɲina u jiginna ka na jɔyɔrɔ 11nan na. Pourtant fɛn ma bɔ olu fana ka passeport fanga la. Dɔ de farala dafɛ jamana wɛrɛw ta kan an bɛna olu ye ɲɛfɛ. I n'a fɔ salon ɲina fɛnɛ Sénégalɔw bɛ se ka taa jamana 57 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Sénégal ni Guinée équatoriale de bɛ jɔyɔrɔ 1 na. Olu fana ka passeport ka girin ni jamana kofɔlen tɛmɛnenw bɛɛ ta ye. Jɔyɔrɔ 10nan bɛ Togo bolo.
salon Togo ni Mali kun jɛnnen no farafina club yanfan jɔyɔrɔ 12nan na nka ɲina Togo yɛlɛnna ka na jɔyɔrɔ 10nan na ka d'a ka dɔnni farala u ka passeport fanga kan. Anle and Partners ka jateminɛ labanw y'a yira k'a fɔ diɲɛ jamana 199 cɛ la jɔyɔrɔ 83nan de bɛ Togo bolo. Togolaw bɛ se ka taa diɲɛ jamana 58 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Jɔyɔrɔ 10nan bɛ Laginɛ fɛnɛ bolo. Ɲina Togo ni Laginɛ jɛnnen do farafina club yanfan jɔyɔrɔ 10nan na. Laginɛ fɛnɛ yɛlɛnna ni place damadɔ ye ka d'a kan dɔ farala u ka passeport fanga kan. Salon u ni Mali ni Togo kun jɛnnen do jɔyɔrɔ 12nan na. Ɲina u yɛlɛnna ka n'u cogo jɔyɔrɔ 10nan na. Guinéenw fana bɛ se ka taa diɲɛ jamana 58 kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Jɔyɔrɔ 10nan bɛ Côte d'Ivoire fɛnɛ bolo. Anle and Partners ka ɲinan classement la Togo ni Laginɛ ni Ivoire jamana de jɛnnen do farafina club yanfan jɔyɔrɔ 10nan na. U bɛ bɛn diɲɛ jɔyɔrɔ 83nan ma. O jamana 3 ninnu ni Hindu jamana de jɛnnen do o jɔyɔrɔ 83nan in na. U ka citoyenw bɛ se ka taa diɲɛ jamana 58 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Nka Ivoire jamana fɛnɛ jiginna ɲinan classement kɔnɔ ka d'a kan salon u ni Senegal jamana de kun jɛnnen do jɔyɔrɔ 9nan na. Pourtant fɛn ma bɔ Ivoire jamana passeport fanga la dɔ farala dafɛ jamana wɛrɛw de ta kan an bɛna minnu ye ɲɛfɛ. Jɔyɔrɔ 7nan bɛ Mauritanie bolo. Mauritanie jiginna ɲina ni place 1 salon jɔyɔrɔ 6nan de kun b'u bolo nka ɲina u jiginna ka na jɔyɔrɔ 7nan na. Dɔɔni bɔra Mauritanie ka passeport fanga la o de y'u ka jiginni kun ye. Anle and Partners ka jateminɛ labanw y'a yira k'a fɔ diɲɛ jɔyɔrɔ 82nan de bɛ Mauritanie bolo jamana 199 cɛ la. Mauritanienw bɛ se ka taa jamana 59 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Jɔyɔrɔ 7nan bɛ Burkina Faso fɛnɛ bolo. An sigiɲɔgɔn jamana n'an baden jamana Burkina Faso ni Mauritanie de jɛnnen do farafina club yanfan jɔyɔrɔ 7nan la ɲina. Salon ni ɲinan cɛ Burkina ma bɔ a nɔ la n'o ye jɔyɔrɔ 7nan in ye. Burkina ni Mauritanie ni Gabon ni Madagascar ani Sao Tomé et Principe olu jamana 5 de jɛnnen do diɲɛ jɔyɔrɔ 82nan la. U ka citoyenw bɛ se ka taa jamana 59 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. O kama u ka passeport ka girin ni jamana kofɔlen tɛmɛnenw bɛɛ ta ye. Jɔyɔrɔ 4nan bɛ Ghana bolo. Ghana jiginna ɲina ni place 1 salon u kun bɛ jɔyɔrɔ 3nan de la nka ɲina u jiginna ka na jɔyɔrɔ 4nan la. Pourtant fɛn ma bɔ Ghana ka passeport fanga la dɔ farala jamana wɛrɛ ta de kan o de kɛra Ghana jigi sababu ye. Anle and Partners ka classement laban in na Ghana bɛ diɲɛ jɔyɔrɔ 76nan de la jamana 199 cɛ la. Ghanaienw bɛ se ka taa diɲɛ jamana 65 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Diɲɛ kɔnɔ Ghana kelen de b'o jɔyɔrɔ in na. U bɛ jamana caman ɲɛ i n'a fɔ Mozambique, Cuba, Rwanda etc. Jɔyɔrɔ 3nan bɛ Sierra Leone bolo. Sierra Leone ye jamana fitini ye min galansolen do Laginɛ ni Libéria ni ɲɔgɔn cɛ. U ka superficie ye 71 700 km². Maa 8,000,000 ni tila ɲɔgɔn b'u ka jamana kɔnɔ. Sierra Leone yɛlɛnna ni place 1 ka d'a kan salon jɔyɔrɔ 4nan de kun b'u bolo nka ɲina u yɛlɛnna ka na jɔyɔrɔ 3nan na. Anle and Partners ka classement in na diɲɛ jɔyɔrɔ 74nan de bɛ Sierra Leone jamana bolo. Sierra Leonew bɛ se ka taa diɲɛ jamana 67 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Jɔyɔrɔ 3nan bɛ Cap Vert fɛnɛ bolo. Cap Vert jiginna ɲina ni place 1 salon u kun bɛ farafina club yanfan jɔyɔrɔ 2nan de la nka ɲina u jiginna ka na jɔyɔrɔ 3nan na n'o bɛ bɛn diɲɛ jɔyɔrɔ 74nan ma. Cap Vert ni Sierra Leone ni Arménie ani Zimbabwe de jɛnnen do o jɔyɔrɔ 74nan in na. O jamana 4 ninnu citoyenw bɛ se ka taa diɲɛ jamana 67 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. O kama u ka passeport ka girin ni Philippines ni jamana kofɔlen tɛmɛnenw bɛɛ ta ye. An balimaw sani an ka video in daminɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali Sadio dɛmɛbaga jɔnjɔn dɔ ye Aba Immobilier ye. K'i to ko kan ka so jɔ Mali la ka dugukolo san Mali la ka luwanse so ta walima k'i ka so bila luwanse la Mali la. Aba Immobilier bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ teliya ani jɛlenya kɔnɔna na. U filɛ nin ye Golf la misiri wami kɛrɛfɛ. U ka nɛgɛjuru sira 79 48 55 54 walima 84 55 00 00. Ani minnu b'a fɛ k'u lasɔrɔ depuis Congo Brazza o nɛgɛjuru sira 05 68 32 869. Jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Gambie bolo.
an ye video min kɛ Anley and Partners ka salon classement kan. Minnu m'o video in lajɛ, nin ye surprise ba ye olu bolo. Nka minnu y'o video in lajɛ, nin tɛ kɛ balinako ye olu bolo. Ka d'a kan Gambie tora ka salon place de la, n'o ye farafina club yanfan première place ye. Wa ɲinan yɛrɛ dɔɔni farala Gambie ka passeport fanga kan tuguni. Salon u kun bɛ se ka taa diɲɛ jamana 69 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. Nka Anley and Partners ka classement laban in na, u bɛ se ka taa diɲɛ jamana 70 de kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma visa ɲini. O kama diɲɛ jɔyɔrɔ 72 de b'u bolo jamana 199 cɛ la. Diɲɛ kɔnɔ Gambie ka passeport fanga ni Maroc de ta ye kelen ye. U ka passeport ka girin ni Uganda ni Armenie ni jamana kofɔlen tɛmɛnenw bɛɛ ta ye.